Voilà. صلى الله عليه وسلم تسليما لا إله إلا الله محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما لا إله جمال لا إله الله إله جمال لا إله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ونبي تعيني على بقى كسي شيطاني ما ونبي صلي كراكم نبي صلي على كرامدوكا فولي بيغا دوني بغا جماعي فولي بيغا كرامو جماعي إسو جاكتين لنهولا دبارو كي سايدو جاكتي فولي بيغا سايدو جاكتي إسو جاكتي ميكاولا دا فولي mene bolo ngo esunana ala kira kanu baganana ala esunana fama ala kanu baganana ngo esu jagete nenana baro dumage ngo joni beni kanu ba joni beni deme baga fanana ngo esu kera garane kanu magafana ngo esu kera garane deme bagafana ngo nebi baro ke baro bigen kanu baga esu ngo esu jagete dobi kanu dugu kolo fananga ngo esu jagete otila dia dugu kolo fananga ngo esu kera salimu veka kila kan la dia tuguni ngo esu jagite nana baro kene segisa ngo esu nana bana jugu froge baganana ngo esu nana kodimi bana froge baganana ngo esu nana kungolo dimi froge baganana ngo esu nana sendi mi bana frage baganana ngo esu jagde nana kulu gerendale baganana ngo esu kera igera findoni wele bagaye ngo esu kera igera bana jugu kene yabaye ngo esu jagite igera doni baga fananye ngo doni bola doni beja kete isola ngo isu kera doni baye isu kera kene kan doni baye saidu wolode imiga wolada poli mene bolo jeneba wolode nena la wolada baroke ngo kangu dege nena la wolada baroke ngo isu kera doni baye isu kera kene kamuriye ngo chama mo fo chama mi doni ko kuma fo ngo jaga doni tola chama mi doni ko kuma fo kasoro doni tola isu kera doni tigi fananye ngo isu ya fo isu yo wale yang fananye
ngo isu yo fo ale kumaba munu fo ngo iyo wale ya fana ye oyene da isula oyenda jagite isula nga isu jagite nibika bara sebela isu jagite nibika bara sebela ngo ibiji ja Allah ibise me fama ala fanana imaye o maye adama deni manye ngo eke seme foroba alala ngo mogo manye imaye adama deni manye ngo olu manye imaye sengoro jugu manye ngo olu manye ewaye teri jugu manye ngo olu manye imaye jeyon jugu manye ngo isu jagite ni duye nyumanya chamange ngo aundo fo hadika nyumanya wale fana fo nga isu jagite ni ejugu mangele fanange ngo amiyala ami togo fanaje emaye mogo manye emaye mani manye ngo isu jagite angera nyumanya yo fanaye ngo isu jagite aumi nyuma fo inyana de ngo isu jagite ni godo ami juguma fo ego oye sira mani fianya iki seme fama ala fanana ngo ni seme daliba alala ngo mauti se ala ese fo jagite oba fo morido ufanama ko olu kera ye kolu ye sangele more oba fo doma kole kalo kele more oba fo doma go do ye semeni kele more gonde ya fu ye ne abo se la be ya jamaye go isute ni si isu ye kene moriye milite kele mori ganeni eso jagete do ka fo kene ka wale ya o kene kele fananga ngoyenga jagete ye oye eso jagete ye ngofunanga ni doni tigi isibu jagete ngofunanga ni doni tigi isibu jagete ngo isu kera doni baye isu kera doni baga fanaye la ilaha jama la ilaha jama la ilaha Allah. Alhamdulillah yana nga foli ke Salim ini baraji ama filal ke jama be fo munu kulobana ani munu nyabana nere Isuf Jakte ka bo Yirimajo Jakte funengeni mato ashiso konala ka mogo furake France Italie Espagne dien jamana beka ka soro jima dima nasima dima sebema dima tafuma dima o Isuf Jakte sigren fla nyakoro Jakte alamade ni kuma bawo fo iba ke wale ke gadaka ama fo tugumna ama ke o ke tugula ka kuloguro nkulo dale benyana keneka ka bere mine choroba wala keneka benyana toro buani kan togo fargan buani kan togo ki kenya 600 kunu fa kun ni ala togo ni ala ga je ni ala ga yamora ala be son ki kenya o Isuf Jakte do Allahu akbar e darala ibe kenya imadala ibe kenya barsa anta te probagani dalut sege soje ki bi changer la mo la ote quoi i sona avec i maçon avec o de qui sait ça un numéro là bla numéro est 78 58 89 57 ibe dien yoro ki klobrani wati na wulle ga nega jurusira fe
tɔɔrɔ minnu b'i kan degun minnu b'i kan an tɛ magɛlɛya i b'i to i siso kɔnɔna la k'i tɛgɛ da i ka tɔɔrɔ kan an bɛ ala deli ala b'o tɔɔrɔ in wuli ka bɔ yen a bɛɛ sansan de sini ko tɛ sinikɛnɛ ko tɛ ka tɔɔrɔ sama ka bɔ adamadenw na ni ala tɔgɔ ye ni ala ka jɛ ni ala ka yamaruya ye ala bɛ sɔn parce que an bɛ ala de deli kunu fɛ kunu kɔnɔna la ala b'an jaabi ka tɔɔrɔ ni wuli e min ko ko tiɲɛ tɛ dɔnni na e min ko ko tiɲɛ tɛ daliluko la e k'a kɔrɔbɔ i k'a lajɛ fɔlɔ yanni k'i sigi ko mɔgɔw ye fulumani ye escroc ye kalabanciw an tɛmɛna o niveau kan an ye kuma caman mɛn dɛ bɛɛ y'i ta fɔ bɛɛ y'i ta kɛ an ma fɛn fɔ ala de b'a ka tiɲɛ dɛmɛ ala yɛrɛ kalekan k'ale bɛ tiɲɛ ni dɛmɛ a tant an bɛ taa an bɛ se n'i tɛ nkalon kan ka ban i bɛ baara min kɛ i bɛ taa de n tɔ i kɛra n'i ma jɔn jɔn ye kuma dɔ bɛ f'i kɔfɛ ko kuma ninnu an t'o bɛɛ lamɛn mais an bɛ baara de kɛ c'est pour cela an b'an bila direct la kɛnɛ kan ka mɔgɔw u ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ mun ye 78 58 89 57 minnu bɛ sira la olu bɛ se ka numéro di numéro ta mun ye 00 223 78 58 89 57 kuma tɛ an b'an ta kɛ direct de i ɲɛ b'an na o i ɲɛ t'an na o n'i ye weleli kɛ sisan sisan i bɛ furakɛ i bɛ mun don passe la o don crédit mun wɛrɛ na i ka Yusufu Jakite wele ka daminɛ i kunkolo f'i sen foyi i tɛ foyi y'a la ala ko don mɔgɔ ko tɛ o n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw ka ko don i bɛ décourager i bɛ sɛgɛn i b'a bila mais i bɛ ka baara min kɛ i b'a dɔn i ni ala cɛla la baara min don barisa ɲɛnamaya kɔnɔna la jɔn jɔn ka baara ka tɔɔrɔ bɔ danfɛnw kan ala t'i faga fa k'i lafiya mais jɔn jɔn bɛ yen k'e ka baara de ka tɔɔrɔ da ala ma donc ala t'i faga fa k'i tɔɔrɔ c'est pour cela an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ ɲumankɛlaw ye ala kana kɛ jugumankɛlaw ye ala tɛ sɔn bɛɛ bolo ni ala sɔnna k'e kɛ nin baara kɛbaa ye e b'a fɔ san a bɛ kɛ san e bɛ mun b'a kɔnɔ n'i tɛ tɔɔrɔ bɔ danfɛnw kan parce que ne ta tɛ bana dɔrɔn dɛ kunkolodimi gɛlɛn bɛ minnu na jinɛ bana bɛ minnu na o jinɛ banaw ne b'u furakɛ hali baganw ne b'u furakɛ parce que n'i ko hadamaden o bɛ faki ye quoi o diɲɛ danfɛn tɛ dugukolo sanfɛ mun bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ ko ne Isufu tɛ se ka furakɛ o danfɛn tɛ yen o diɲɛ jamana tɛ dugukolo sanfɛ bilahi ala ko ne Isufu Jakite tɛ se ka n sigilen to yɔrɔ min na ka tɔɔrɔ bɔ danfɛnw ka jamana min na o tɛ yen ala sɔn nɔrɔ mɔgɔ sɔn tɛ o ni mɔgɔ de sɔn i bɛ sira i bɛ jɔrɔ mais ni ala y'i sɔn i bɛ sira mun ye an b'o de fɔ bɛɛ lajɛlen ye u ka weleli kɛ u ka kɔrɔbɔliw kɛ u k'a lajɛ o de ka di anw yɛrɛ ye dɔw bɛ na kɔrɔbɔli sira fɛ dɔw bɛ na tɔɔrɔ b'u la o sira fɛnɛ fɛ i nana n'a fɛn o fɛn an b'i reçoit parce que an b'a dɔn cicogo t'a la o ayi cicogo foyi t'a la i nana kɔrɔbɔli sira fɛ o i bɛ furakɛ i nana tɔɔrɔ sira yɛrɛ fɛnɛ fɛ i bɛ furakɛ bana dɔrɔn tɛ o an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ ye ko o ko la ala b'a nɔgɔya minnu ta ye papier ko ye minnu ta ye sɛbɛn ko ye minnu ta ye garizigɛ ko ye minnu yɛrɛ ta ye baara ko ye dɔw bɛ mana don diɲɛ koko la a bɛ tiɲɛ ne Isufu ne bɛ ala deli u ye ala bɛ sɔn ka dayɛlɛli k'u ye parce que hadamaden n'i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ i b'a k'i yɛrɛ ye parce que minnu tɛ ne Isufu Jakite dɔn caman bɛ ɲininkali kɛ e yɛrɛ bɛ cogo di e bɛ cogo di o bɛɛ tɛ fɔ ye mɔgɔ ma yɛrɛ da n'an bɛ taa an bɛ se ko bɛɛ ye dɔɔnin dɔɔnin de halisa dɔw bɛ ka ɲininkali kɛ numéro ye 78 58 89 57 i bɛ Paris o i bɛ Espagne i bɛ Inde o i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali dugukila fɛ n ko dɔw b'an wele o y'a sɔrɔ ɲinini kɛlen don k'u sɛgɛn tulodimi i y'a ye e yɛrɛ b'i ka sunɔgɔ tigɛ ka sɔrɔ dɔw bɛ yen u tɛ ka se ka sunɔgɔ u ɲinw bolo bilahi i bɛ wuli k'i sigi ka tɔɔrɔ bɔ u kan parce que e b'a dɔn tɔɔrɔ ye mun ye bana ye fɛn min ye dimi ye fɛn min ye dɔw bɛ comprimé ta ka dɛsɛ u ka ɲindimi tɛ nɔgɔya u ka tulodimiw tɛ nɔgɔya u ka tɛgɛdimiw tɛ nɔgɔya mais e b'i to i siso kɔnɔna la ko k'u tɛgɛ d'a kan e bɛ ala deli sisan ala b'o tɔɔrɔ ta ka bɔ yen o ye manamako de ye ka mɔgɔ 1000 lajɔ aran na k'u bɛɛ furakɛ dakurunya kelen pe ne Isufu de b'a kɛ bilahi kuma tɛ dɛ i bɛ mɔgɔ 1000 lajɔ yan bilahi m'a bɛɛ furakɛ
dakurunya kelen basa n'i ye kuma dɔ fɔ dɔ b'a ko i kunkolo ma ye fari b'i la ayi e de t'a ɲɛdɔn n'a t'a bilatɔ tɛ mɔgɔ ye i ka ɲɛkumu tɛ nin bali i ka lagosi t'a bali i ka kiritigi foyi tɛ nin bali ɲɛnɛmaya kɔnɔna la hali ne ka baara bɛnna ka tɔrɔ bɔ maa 2 kan maa 3 kan i b'o baraji da dɔn wa surtout e mɔgɔ min bɛ si ka tile ka mɔgɔw furakɛ ala kama o baraji jɔn b'o da dɔn ala de ko k'an ka ɲuman kɛ o dɔ b'a ka ɲuman wale la e ko k'o dabila e ye ɲɛngoya a dabila tɔ t'i ye an b'o de fɔ an tɛ siran an tɛ jɔrɔ parce que adamaden n'i jigi kɛ ala ye i tɛ siran quoi i tɛ jɔrɔ jigi foyi t'a n'ala kɔ c'est pour cela an b'an ka baara kɛ a kɛcogo la an tɛ siran an tɛ jɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ i diya i b'an wele an bɛ taa kɔrɔbɔli sira fɛ an b'a kɛ i ɲɛna awɔ kuma tɛ dɛ kuma tɛ ka musokɔrɔbaw lajɔ aran na o ni cɛkɔrɔbaw kɔ minnu kɔw birilen don o ni minnu tulo tɛ sɔn k'a bɛɛ kɛ kɛnɛ kan sisan ne de b'a kɛ salamu aleykum somɔgɔ bɛ di karamɔgɔ Isufu Jakite e b'a wele k'a bɔ min ka bɔ Lafiyabugu e bɛ Lafiyabugu yɔrɔ jumɛn bɛ k'i tɔɔrɔ n kunkolo kumabi de bɛ na n kunkolo n ɲɛ sanfɛla de bɛ ka n dimi kunkolo kumabi i bolo da kan ala b'a nɔgɔya sisan a minɛ a minɛlen don a bila n'a bila a lajɛ dɔ bɔra dimi na dɔɔnin a minɛ i bolo da ten kan ale ka crédit banna an bɛ segin k'ale wele dɔw bɛ yen u tɛ crédit ɲɛnama ta n b'a fɔ minnu ye ne crédit ɲɛnama t'u kun ka weleli kɛ u ka crédit caman ta u ka weleli kɛ an b'o de fɔ sa tile yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ n ka crédit utiliser mun na o ka ca dɛ Désolé, votre appel ne peut aboutir. a yɛrɛ ka segin ka weleli kɛ a tulo banna an b'o de fɔ dɔ bɔra la o a ko ko dɔ bɔra la o tɛ hali ni fitinin b'a la an b'a wuli a tulo banna nin waati in na komi a yɛrɛ fana bɛ ka direct de suit a ka weleli kɛ ne crédit t'a kun an bɛ segin ka wele parce que an bɛ ka segin ka wele a bɛ ka don e ye mɔgɔ wele k'a tigɛ mɔgɔ bɛ segin k'i wele t'a ta la an b'o de fɔ caman wele k'a tigɛ mais an yɛrɛ bɛ segin ka wari bɔ an kun an ka crédit la k'u wele o kun ye mun ye parce que an bɛ baara min kan nkalon t'a la ayi sisan a bɛ wuli hali ni kunnafɛn b'i ka mɔgɔ la a ma se k'a cɛ ka na ne fɛ ne ye Isufu Jakite wele k'i tɛgɛ d'a kun na o kunnafɛn kelen o jinɛ kelen o b'a yɛrɛ ɲini ayi kuma tɛ hali so n'i ye so binnen yɔrɔ la kɔnɔdimi fɛ bɛɛ y'i pan ka dɛsɛ bɛɛ dɛsɛra la so a kɛra danfɛn sugu o sugu k'i y'a binnen ko mɔgɔw dɛsɛra la ne Isufu Jakite wele i k'i tɛgɛ da so in kan n bɛ ala deli bilahi a bɛ wuli o fura tɛ mɔgɔ bolo a bɛ wuli k'a jɔ i ɲɛna ye Lafiyabugu an b'a fɔ k'a ka weleli kɛ a kunkolo tɔ a bɛ salo a ɲɛna yan parce que n'i ko ko dɔ bɔra la o ye vague bon dɔw t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ émission yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko n'a banna dɔrɔn ko n'i y'a banna dɔrɔn k'i bɛna wari dɔ de f'u ye o tɛ ayi a tɔ ye mun ye i ko ko caman bɔra la a tɔ ye mun ye i bɛ weleli kɛ u bɛ furakɛ ɲɛna n tɛ an ka téléphone tɛ faga dɛ an ta ye kɛnɛkan ko de filomaninw bɛ y'u sigi ka fo numéro di o tɛ anw ye an ka numéro ye principal de bɛɛ ɲɛna de don émission don émission tɛ o n'i ye weleli kɛ an ka nɛgɛjuru sira fɛ i b'an sɔrɔ awɔ salamu aleykum karamɔgɔ hakɛ to n ka crédit kun banna i ka crédit de kun banna ne seginna k'e wele e m'a ta ne kun seginna k'e wele sa e m'a ta
Ah, on te fait qu'il y a crédit. Ah, c'est à y qu'on l'autre. Ah, avec boulot. Habla. Habla. Ala je. Anana tin kerala doni ko. Tin kerala ibulu da woro fana kan. Habla. Habla. Ala je. Na dimi sana tarasa. Ya bane ya fam. Ni ala sona. Wala kuma bi mana gela to na mine wa bane. Ateta mo. Anta sansan ye ala ka no ga. Amen. Mo ma kere ala ya ke ya fam. Ndo ne nyeta law. Ayi. Atoko esi ya ngalge. Mo to te foya mo ba to te foya fa to te foya. Toro bi ka wole ge sansa gi tiga daga toro ga ala ba wuli ga boy. Kuma jume. Allahu akbar. Ha? Wuli bal be tamen nga. Abana ma ba o te bone dare. O be bore da mo fene fo chewo che yan sutura galonga ama yafa. Ka fo ko toro bana ka soro ama bambila ala ma yafa. Sutura baratere. Ayi. Basa ame munke ya. Obe ani ala de che. Ndo chewo chebe kiya galonda yere la ba blare. Ayi. Iba bla. Ala kama kotere. Mo sugu bebe nani na fe. Korbol gilo be na mo sugu woro be na. Ya fama. Na surete ko do ite kise ka iba bla. Sugatala. Ni a public be sen nani mo ko chira kana dungu ebe tami ibe munge. Abge molure. Voilà, ante sera ante joro. Wati bela jele amanga mission ke. Wati bela jele ame bo kata dugu kono. Wati bela jele ame bo kata village la ka mo furake ala kama. Bara madame ne folore jango ka daba ka dabla. Basa chema be fama ma kuma lo abu kono ko bara jora o fenteo. O fentere. Aïe. Ala ka bara do. Ne jadi dori. Numéro est 78 58 89 57. Koko be kiba keni ala togo kiba keni dina demeli ala bi demon. Wallahi ala bi. Ama fo kan Bouddha, ama fo kan chrétien, ama fo kan fou. En kodi en islamori et puis amega baraka ni ala ka yamorari. Kuma be temaga. Wallahi. Mais ame danfen sur be furage. Igara dina o dina la ambi furage. Basa yala ka danfen ni. Ikara chrétien o ibe dinela o te dinela o ni an wole toro munu bi ka ama wuli ayi na me dugolo kan be keleni numéro est 78 58 89 57 ibe dien yoro ibe dien serina ni fe an wole ne ka juru sran fe ibe furake ne toroti kan ne amina ko mun fene bila iba fo ame do ke alaba noya basa be do kono ka fo ko ne be bara mun ke ko furagal do no tere guno mani ala ci abe bara beke salim pasala de ko kan ale delikale be so ne ala be so e bolumna ne ala be so e bolumna ete cioro nyine bo ete cioro fo ala yemna dien ko be watiri tente di kuna wolote kumne fo ete ti ay ni munge ala bi saro law basa ni do ni awu fe ko klikan dire fe an wula dron na chungu ko kono o te dube fe be du ko fe mutoyi fe be ko dante kile de wala anta te fragel dona de sababu woro bene bulo dalu woro bene bulo munga girne ni be Allahu akbar awo kuma tere ndo chema ya fo kulu nyonte u bon be dien bew mama ila ga fo o kuma te o nafa ga dogon quoi ama ila ga fo ebe bara munu ke la be ko munu ke o ama ila ga fo ama ke ga kla ga ko wera daga ga yirila
mais ala ma de gara togo togo sabali quoi faut te sabali boko nan flek lim na ko bi al ni de ko dugugolo bi lawuli sabali tere ira ga sabali wallahi o bi lawuli Allah ka kin mandama numéro est 78 58 89 57 il veut France yo wala ligue il veut Italie yo wala ligue il veut Espagne yo wala ligue il veut dien yoro yoro ni isu jakte ugole il veut frage e nega mission kera ka torobo desebaga to kan parce que ba soro do be anta te dimi doren ko itimiri bana kuntana ne te mun frage o akera so njewa akera so akera mura o akera pali o akera ingénieur fen fere to ko pali fen fere to ko bana fen fere to ko fargulu la bana ne suba frage yafum bazame ala deli ala be toren takabuy ante maglare Allahu akbar tora be ram nala de bodon tora be wuliyo to kom nala de bodon ame ala deli ya ga girini ala bisan nala deli giara bana ba yara yini siga fo itala wallahi al ni fem bi bulo bere mun bulo ba blay be wuli ni fonga al ni ga girine ki 200 kg bi la ne be ala deli pom bi le ba perdi be wuli kuma tere ke wale do a partager pour que mokoro ka se ka sura sababu la salam alaikum wa alaikum assalam rahmatullahi ta'ala barakatuh somo ko beri aka tene somo wa e ba wuli ga bo mi comment français e français de gunya be ga bon ne teninta esuma bena tension bena bon ça fona bena juma wala bila c'est ça c'est ça o te bashi ami ala de licence ala ben no ga bu fargo la licence ya fam inshallah I bolo fla da kunguru la bolo fla awo na dan kunguru la habla habla I bolo kuraze ga kamangu flamne kambulo kuraze ga kamangu flamna awo ne kamangu flamna habla habla I bolo da disika kambulo da disika awo ebe français dugu jumena bon be Paris ebe Paris I bolo da disika habla I bolo da école nada habla habla I kumere groupe flamne sisan habla I tege boga na baba I sen tabara flamne sisan I tabara fla awo I tege daw kan I tege boga tagama sa I ga lajɛ tagama I ka farikolo la ni fɛn b'i labila I ka fɔ n ye dɔɔnin b'a la o bɛ yɔrɔ jumɛn sa disi suma yɔrɔ in I tɛgɛ da o yɔrɔ kan dɔɔnin bɛ yɔrɔ min na I tɛgɛ da o kan sisan ne tɛgɛ da awɔ
Abla. Abla. Tagame ko lajɛ. Ouais, c'est dans la noire. N'a bannen sisan ni kunkolodimi ni mura ni fɛn b'a la est-ce que a bɛɛ bɛ nɔgɔya. Allahu akbar. Ala kɛ tɔɔrɔ b'a kan bilen wa. Vraiment il baraja ala k'i sara. Amina rabi. Tile fila n bɛ woro sɔngɔ ci ma n'ala sɔnna. O tɛ basi ala ka ɲaga d'a ma. Amina rabi. Voilà. I ni baraji ala k'i sara ala k'i bolo mɛn a la. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sara. Amina rabi. Merci beaucoup. A banna a ma ban o tɛ bɔ ne da dɛ. Fɛn bɛ ye fɛn tɛ yen i bɛ ɲininka de o. Ayi. Ni ala y'i sara dɔrɔn a bɛɛ b'o kɔnɔna na quoi. I y'a faamu. Ni ala y'i sara dɔrɔn a bɛɛ b'o kɔnɔna la. Numéro est 78 58 89 57. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ faransi o mun bɔra ka weleli kɛ sa ale tɛ faransi wa. An bɛ numéro affiché mun na Legu tɛ dɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ jamana min bɛ ka f'i ye an b'o de affiché i k'a lajɛ. E min bɛ sɔsɔli la e min bɛ mɔgɔw critiquer la parce que adamaden dɔw bɛ olu bɛ baga u yɛrɛ ma jango mɔgɔ wɛrɛ. O b'i ka baara kɔnɔna la u b'i bisikiya k'i kɛ mɔgɔ sugu bɛɛ ye. Fuloman don dɛ escroc don kalabanci don mais an tɛmɛn'o niveau kan quoi. Ayi e ka ɲɛkumu tɛ e ka critique tɛ i ka kɛrɛfɛ kuma o to yen. Alhamdulilayi ala ka jɔnɲuman dɔw bɛ yen olu bɛ wari ci Isufu ma ten ala kama basa n bɛ ka ɲuman wale minnu kɛ dɔw bɛ yen i b'olu furakɛ hali ni ma wari ko kuma f'u ye u bɛ wari ci i ma o. E bɛ se ka ɲuman kɛ cogo di ko dɔ tɛ ɲuman kɛ o tɛ se ka kɛ o. Ala tɛ sɔn o ma yɛrɛ. Han? Ala tɛ sɔn o ma. Voilà diɲɛ bɛ ten de. N'i ye mun kɛ i b'o de sara sɔrɔ n'i ma fɛn kɛ fɛn tɛ k'i ye fɛn tɛ f'i ye. O de y'a to an b'o fɔ kuma dɔw la caman bɛ yen u b'i wele k'i nɛni dɔw bɛ yen u bɛ wele k'i dɔgɔya. I y'a ye mais an bɛ baara min kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ lagosili k'an na i bɛ malo sɔrɔ i bɛ legu sɔrɔ foyi t'o kɛ ni ala yɛrɛ fana tɛ quoi. Barisa n'i bɛ tiɲɛ kan a minnu n'a jɛna togo o togo n'i y'i kɔrɔma furakɛ i fa bɛ furakɛ ou i den bɛ furakɛ ou i yɛrɛ bɛ furakɛ. Awɔ i yɛrɛ bɛ furakɛ. Ɲɛnɛmaya baara don o de y'a to an tɛ girin an tɛ pressé. Mais don n'a nataw la tiɲɛw bɛna bange barisa an bɛna stade ta an bɛ 26 mars ta yan ka Onisport ta yan a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna yan kuma tɛ koyi kɛnɛ kan. I t'i miiri stade la an tɛna mun ta yan ka jama fa ka stade fa jama la ka bɛɛ furakɛ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna walahi an m'a kɛ an bɛɛ mure tɛ se ka kɛ o kuma tɛ dɛ an bɛɛ kɔlɔsi tigɛ tɛ se ka kɛ dɛ ayi ala tɔgɔ dafalen tɛ bɛɛ bolo tɛ bɛɛ bolo dɛ ala yɛrɛ tɛ sɔn bɛɛ bolo waso tɛ yɛrɛ yira tɛ ni ala y'i sɔn nɛɛma na i b'a fɔ e m'a fɔ e yɛrɛ ye kafiri de o e m'a yira e ye kafiri mɔgɔ mɔgɔ tɛ se ka ala yɛrɛ waleɲuman dɔn e ye kafiri de mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko c'est fɔ ko alhamdulilayi ala yɔrɔ o tɛ se ka fɔ alhamdulilayi mɔgɔ wɛrɛ yɔrɔ wallahi tɛ se ni ala y'i bonya jɔn tɛ se k'i dɔgɔya quoi o de y'a to a bɛ fɔ adamaden i yɛrɛ bonya i bɛ bonya ni ala y'i bonya i b'i yɛrɛ fana bonya c'est ala ka nin nɛɛma k'i ye ka nin dalu d'i ma ka nin sababu d'i ma k'e k'i makun kan k'e kana mɔgɔw furakɛ k'e kana bɔ k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ k'e bɛ se nin na e yɛrɛ ye kafiri de barisa maa o maa tɛ se ka ala waleɲuman dɔn o ye kafiri ye ala kana kɛ waleɲuman dɔnbaliya ye o de y'a to an bɛ diɲɛ baara o baara la an bɛ barika ɲini barika de b'a bɛɛ dafa salu alhamdulilayi an ka barikaw fana ɲini ka fara an ka dɔnni kan foyi tɛ yen numéro est 78 58 89 57. Isu jagete edakansate Isu yo edakansate Isu jagete edakansate La ilaha illallah edakansate Isu jagete Ngosa edu wolode edakansate Isu jagete
ngojene baono de ida kansada eso jagete ne woka mo de nyuma da kansate eso jagete ngobana jugu frageba ida kansate eso jagete kodimi bana frageba ida kansate eso jagete ngonye dimi ukena yaba eda kansate eso jagete ngokulo greundele ba eda kansate eso jagete farasi de unjigi be kada kansate eso jagete ngo alisherion jigi be kada kansate eso jagete Ivarinya ujigibika eda kansate eso jagete ngofade jugu sengane eda kansate eso jagete negoteri jugu sengane eda kansate eso jagete sengoro jugu sengane eda kansate eso jagete negomori jugu sengane eda kansate eso jagete ngodoma jugu sengane da kansate eso jagete dabali jugu sengane oda kansate eso jagete da kansate. Allo. Allo. Sumo beri. Toro bite. Ebe wole ga bomi. Ne wole ka bo France. Ebe France degu nyume be kan. Bon, prostate bena bon, ko fana be kan dimi. O te bashi ame do ga la sans ala ba no ya fam. Inshallah. Uligi jogi ko mene. Awo nyamne. Abla. Awanyabla. Ebe France dugu nyumena. Mbe France monti le corme. O te bashi sa ibolo croiser ga kama ngu flamne. Awanyabe. Abla. Awanyabla. Ibolo da ekola tukuni komne tu. Awanyambe. Abla. Awanyabla. Ijenum ne kumere guru flamne. Awanyamne. Abla. Awanyabla. Takama igala esa ni famila. Ko doni be ko la alta. Doni be rom na say buru da kan. D'accord. Abla. Awanyabla. Ala je. Asa mo ni tawakala akafsa. Dimi bala blewa. Ay dimintala. Nya bane ya fam. D'accord. Kumbaji. Ba. Ya, sino mun bona ti wele si sama me amne no bebe ambe sa ji pe no ko. Awo. O te bashi. Okay. Nyame. D'accord, inshallah. Wala ka nyoy no ko. Amin arabi. Ba. Ala ko. Amin Amin arabi ala ko do mne. Inshallah, amin amin.
Amour fort. Ni ye kelen furakɛ Franci. U b'u ka numéro di ɲɔgɔn ma de. E ka numéro distribuer de u ɲɔgɔn cɛ. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔ bɛ dɛsɛ u kɔ la. U bɛ ko sugu bɛ kɛ kɔ in na u tɛ sɔn. Mais ne b'a lawuli dakurunya kelen pe. Hali ni bɛrɛ de b'i bolo i b'a bila. Allah b'i sɔn. Salam alaikum. Allô? Allô? Ah, tracé. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Ne yɛrɛ bolo a bɛ direct de la parce que ne bɛ ka dɔ su yan nɔ. An bɛ direct de la kɛ. An bɛ direct de la. Ah. Allô? N'an bɛ direct de la. Ah, mun de bɛ la? Ne fa o kirisi de bɛ la. An ka direct an bɛ si ka direct kɛ an ka tilen ka direct kɛ. O sira sɔsɔli la wa? E bɛ ka kuma kan tɛ ka segin ma ye wa? Bɛɛ an bɛ ka kuma minnu fɔ a bɛ caman kɔnɔ k'a fɔ ko vidéo dilanni don ou bien montage don. An tɛmɛn'o niveau kan sa. Olu ye filemaniw ka baara de o t'an ka baara ye. An b'an ka vidéo fɛn fɛn kɛ an b'a bila streaming na k'a bila direct la. I bɛ weleli la waati min na dɛ i bɛ jaabi o waati de la. Ale yɛrɛ tununen don k'an bɛ direct la. Ale yɛrɛ dun filɛ i bɛ direct mankan na. Ah. Ayi. Montage tɛ dɛ. N'i ye weleli kɛ sisan sa i bɛ ta. Hali mun tɛ nin ye tɔɔrɔ minnu b'i kan hali mun tɛ nin si ye. Adamaden dɛsɛlen dalen bana bolo k'a dɛsɛ fiyewu ka sɔrɔmu ni fɛnw bɔ a la k'a lawuli ne de b'a kɛ. Kuma tɛ dɛ. Adamaden mana degun cogo cogo han n'a ni ne ye ɲɔgɔn ye awɔ o bana kelen o b'a yɛrɛ ɲini. Allô? Allô? Awɔ san direct in faga sa direct in volume bɔra i k'a lamɛn sa. Ne k'i ma n ko direct in volume bɔra sa i k'a lamɛn. N'i ka direct in volume bɔra ban i k'a lamɛn. Ah. Awɔ e ko k'e ta ye jumɛn? Ko ne ta ye duwawu ye quoi duwawu ka duwawu k'an ye quoi. Amina ko jumɛn na? Hɛrɛ la quoi. Ala ka hɛrɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen i bolo jan sanfɛ n ka duwawu ta. A mun yala? Voilà an ka vidéo bɛɛ direct de y'a mɛn? Awɔ n y'a faamuya sisan. Montage t'anw ta la dɛ. Kun ye n kɔrɔla fili dɛ. Ayi an tɛ kɛnɛkan ko de hali n'i ko tiɲɛ tɛ hali ni mun b'i kɔrɔ kɛrɛfɛ ko tɔɔrɔ b'u ka bana b'u ka wele san an b'a bɛɛ ban san. Komi bɛ k'i yɛrɛ la paniquer ko direct do quoi bon an ka vidéo ta YouTube ni Facebook kɔnɔ i b'a ye direct a bɛɛ direct de. An ka foli b'aw ye Ala ka baara taa ɲɛ. Amina rabi. O tɛ ale tun bɛ ka yɛrɛ la paniquer est ce que an bɛ direct de la o de balala ale la quoi direct ko in de balala ale la o to yen n'i bɛ nkalon kan i tɛ se ka kɛra k'i sigi direct kan ka mɔgɔw wele k'a in na n'i y'a kɔrɔbɔ i malo b'a la halisa an bɛ numéro labila numéro ye 78 58 89 57 minnu yɛrɛ tulo b'an na nin waati in na u bɛ se ka vidéo ni partager ka caya pour que mɔgɔ wɛrɛw fana ka se k'a sɔrɔ. Ese boja kete wala edoni be esula ngoma korobo ese boja kete aha doni be esula ngoma korobo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nene esodo ne yezegere salimu ye Wone bi baro bi ke joni ye Wo ese boja kete ye Doni be isi fula Go bobo kuma doni be isi fula Deko doni be isi fula Go fin doni unye yeleba Deko doni be isi fula Kungolo di mi fura keba Deko doni be isi fula
Kodimi bana furakeba ne ko doni be isi fula go finda nu yeleba ne ko doni be isi fula go bana joko furakeba doni be isula wala doni be isula nguma korobo doni be isula wala doni be isula nguma korobo. Allô? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Somɔgɔ bɛ di? E b'a wele ka bɔ min? Allô? Allô? Mana kabako dɛ. Ka wele ka bɔ kuma. Allô? Allô? Ah, ale fana bɛ ka lajɛ. Ala. A bɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ k'an tɛ direct la quoi. K'an wele dɔrɔn ka son lamɛn quoi. O to yen karamɔgɔkɛ weleli kɛ. An ta ye direct montage t'a la dɛ. Ayi. I ka ci ye mun ye o fɔ bana o bɛ ɲɛnabɔ sisan sisan. Ne bana de b'i la, ou bien i kɔ de b'i dimi, ou bien i kunkolo de b'i dimi, ou bien i ɲin de b'i dimi. Ou bien i dɛsɛlen dalen don so, ne wele sisan sisan, n b'i lawuli k'i to i siso kɔnɔna la. I bɛ mun kɛ passé. O don crédit la ne b'i furakɛ k'i to i siso kɔnɔna la bilahi. Ayi. N'o n'a fɔra moriya kɛnɛya de fɔra fɔlɔ. Parce que la santé avant tout. I kɛra dɔnnikɛla ye cogo o cogo n'i tɛ se ka mago ɲa kɛnɛya yɔrɔ, i kɛra dɔnnikɛla ye cogo o cogo n'i tɛ se ka mago ɲa sigida ye, i tɛ se ka mago ɲa diɲɛ mɔgɔ ye, a ma dafa dɛ. Mais an b'an to an ka mɔgɔw dilan ka sɔrɔ an ɲɛ t'u la yɛrɛ, an t'u tɔgɔ dɔn, an t'u fiɲɛ dɔn, an t'u diya dɔn. Ala b'o kɛ bɛɛ ya. Nin mun bɔra ka weleli kɛ sisan a bɛ bibeli de kɛ ka téléphone bila haut parleur la k'a lajɛ si réellement n'o y'a sɔrɔ an bɛ ka kuma minnu fɔ ko direct don quoi. Ɛ n ko n'i bɛ nkalon de kɛ i bɛ siran. Ni adamaden sirannen k'i jɔrɔ dɔrɔn i bɛ ka baara min kɛ tiɲɛ t'a la de. Ou bien k'i dogo dogo n'o tɛ bi m'an bila la koyi. Bi la ko tɛ koyi. Waati bɛɛ lajɛlen numéro in labilalen don numéro de ye 78 58 89 57. N yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn n'o Yirimajɔ poste kɔrɔ ma minnu mago bɛ Isufu Jakite la n bɛ Yirimajɔ poste kɔrɔ la ni sera Yirimajɔ poste kɔrɔ la n'i ko Isufu Jakite n tɛ mɔgɔ dogolen. Awɔ. Numéro ye 78 58 89 57. Ka hadamadenw furakɛ ɲɛ ni ɲɛ k'u furakɛ nɛgɛjuru sira fɛ k'u furakɛ téléphone fɛ barisa diɲɛ baara o baara k'a kɛbaga ka ca ou bien ka moriya kuma ka ca. Moriya kɛbaga cayara fɛnw kɛbaga cayara arajola kuma cayara réseau kuma cayara hali n'e nana n'i ka ko sɛbɛlama ye k'i b'a kɛ u b'i lagosi ko filuma n'o escroc don mais an tɛmɛn'o bɛɛ kan quoi weleli kɛ dɔrɔn i ka da o ma an bɛ nin video in bila yan n'Ala sɔnna an bɛ tila ka segin ka don tuguni.